Bamako, sotrama ye bolimafɛn ye min bɛ ta maaw fɛ ka caya baw a sɔngɔ ka nɔgɔn. Wa bɛɛ jɛ bolimafɛn min don a bɛ Bamako circulation na a ka ca ni san 40 kɔ ye bi. N'a sɔrɔ a bɛ maaw kɔni selateriya u ka ciw fɛ gɛlɛyaba bɛ a tali la passagerw ka fɔ la ko sabula fɔɲɔgɔnkɔ ni dɔgɔyamaw olu ye waliyaw ye min bɛ kɛ sanga ani waati sotrama parantiw ani clients cɛ. Tiɲɛna ni paranto an bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn an bɛ ɲɔgɔn sama toro paranto ma siya passagerw tɔnna ne y'a ye sotrama bɛ boli anw de don an bɛɛ bɛ balo ni ɲɔgɔn ye mais faneni baneni an filɛ n'an y'a fɔ hɛrɛ u ko bɔnɛ n'an ko bɔnɛ ko hɛrɛ an ma se ka foyi faamuya la sotrama parantiw tɛ u ma siya muso wɛrɛ kunna fiyewu n'i ko mugan b'i bolo b'aw kan ka don an bɛ don n'aw kɛ ni 40 b'i bolo ko i bɛ mugan bara aw ko awɔ n'i y'a di u bɛ taa n'i ka warimisɛn o tɛ jɔ n'a ye u b'a fɔ mugan ma k'i k'a kɛ ka sɔrɔ alɛri k'aw bɛnn'a kan de. Wa hali ne yɛrɛ sa 60 de bɛ n bolo n y'a fɔ parantikɛ ɲɛna n ko n bɛ taa se yen nɔ a ko n ka don i y'a faamu mais dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ ko warimisɛn b'u bolo k'a sɔrɔ warimisɛn t'u bolo u bɛ dɔ bɛ 200 di parantikɛ ma u bɛ 100 di o ni paranti bɛ se ɲɔgɔn ma. Degun yɛrɛ min b'anw kan surtout anw yɛrɛ senugaw u b'anw ta sɔgɔma ka na n'aw ye fo mun autogare la ka an ka 77 minɛ u bɛ n'anw jigi autogare la u b'i dogo dɔw b'an don mobili kɔnɔ u bɛ sɔrɔ k'a fɔ parantikɛ ɲɛna ko awɔ ko nin ma passé di hali kunu u y'a kan na. Mɔgɔ filɛ nin ye i t'i fa bonya i t'i ba bonya a bɛ mɔgɔw ta de ɲini sinon i b'i ka baara la a ma s'o ma o. Est-ce que a ma ma so ma mais n'i ma éduqué i bɛ jagoya i bɛ impôt kɛ fan bɛɛ fɛ. Ka kɛɲɛ ni passagerw ka fɔtaw ye sotrama parantiw olu fana bɛ jalaki bi passagerw kan. Bon wa 40 b'u bolo ka sɔrɔ 100 b'u bolo i ma bon n'o 100 b'u bolo dɔw dontɔ b'a fɔ dɔw dontɔ u t'a fɔ bon n'u donna mobili kɔnɔ u bɛ tila tuguni ka parantikɛ nɔ i b'a fɔ nɔ mɔgɔ fu wa i b'a fɔ dɔ den tɛ wa i b'a fɔ olu yɛrɛ tɛ wolomuso ka sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ paranti yɛrɛ dɔ den Mali yɛrɛ kɔnɔna la parantiw la non ne ma paranti ɲɔgɔn dɔw bɛ baara kɛ jɔda b'u la jɔdaba de b'u la so parce que e bɛ parantikɛ la jɔ sa ko parantikɛ n bɛ taa Falajɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa Falajɛ dɔrɔmɛ 40 de bɛ n bolo mais 40 na sa e bɛ taa 200 di parantikɛ ma donc parce que nin ye 50 ye gasoil da ka gɛlɛn bɛɛ b'o kalama bon parantikɛ bɛ tila ka taa 40 falen a bɛ taga ji de san a b'a kɛ 200 ka ji san sa ne ye tan bɔ 40 na a bɛ taa ji tan na sa ne ye tan bɔ 40 na a tɔ ye joli o tɔ tɛ 30 30 la sa n'i y'o bɔ 50 la dun i bɛna joli sɔrɔ tugun donc o de b'a ni client cɛ ni mɔbili sera position dɔ la passager dɔw bɛ yen nɔ n'i ko k'u b'u pousser u b'o olu tɛ pousser hakɛya de bɛ mɔbili la. Hali n'a sɔrɔ ni waleyaw bɛ kɛ ka caya parantiw ni u ka clients cɛ sotrama chauffeur damadɔw bɛ yen minnu b'u ka paranti tataw yɛrɛ woloma i n'a fɔ Cheikh Amala. Ne ka parantiw t'a kɛ parce que fanɛni banɛni o ye mara n'a position de ni i sɔngɔw y'i mara position min na a ka so donc n'i bɔra kɛnɛ ma i b'o de waleya ne fɛ yan fanɛni banɛni tɛ yen dɔgɔyama tɛ yen bɛɛ gasi sigilen don. Parantiw ni passagerw jɔnni kelen bɛ jalaki o ɲininkali kɔni tɔmi bɛ yen nka an ka fɛn kelen faamu sotarama bolilaw ni clients an taga n'a ye ɲɔgɔn ye ka d'a kan sanga ni waati sotaramaw bɛ ta maaw fɛ o kama sabali ni kotoɲɔgɔn tala o kan ka kɛ an bɛɛ lajɛlen taabolo ye yaasa ka nɔgɔya don fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ kɛ waati bɛɛ sotarama ta yɔrɔw la. Mariam Kuyate ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.